An sera an balimamuso dɔ fana ma, ni ale fana bɛ Sekura. N b'a fɔ bɛɛ ma a ni su. An tilenna hɛrɛ la, Ala k'an si hɛrɛ la. Ko sanji laban min nana, a ye kɔlɔlɔ jumɛn se aw ma aw ka yɔrɔ la? Sanji laban min nana, a ye kɔlɔlɔ se dugu in ma yan kosɛbɛ, parce que ni mɔgɔ sigiɲɔgɔn degunna, a bɛ komi i yɛrɛ degunna. An y'a ye so caman binna yan, sow binna, mɔgɔw mago sara. Bon, minnu yɛrɛ bɛ ba kɔfɛlaw la, caman ka yɔrɔw tiɲɛna, u ye baw tigɛ ka na yan, logelen don ekɔlisow de kɔnɔ. O degun kɔni b'an kan yan yɛrɛ de kosɛbɛ. Sekura yɛrɛ, an y'a mɛn k'a fɔ ko so minnu bɛ bada kɛrɛfɛla la, Sɔmɔnɔso fanfɛla ninnu na, koɲa olu bɛ cogo di? Bon, degun dɔɔni b'u kan, parce que caman bɛ yen nɔ. Sekura ka balo yɛrɛ de fɔlɔfɔlɔ ye mɔnikɛ ye. An bɛ don min na i ko bi, mɔni gɛlɛyara, jɛgɛ tɛ sɔrɔ ji la bilen, ba bonya kojugu fɛ. Bi fana, du dɔw bɛ yen, se ka don f'i ka samara bɔ ka ji tigɛ ka sɔrɔ ka don i ka so kɔnɔ. O degun bɛ an kan yan dɔɔni. Dɔw ye bɔrɛw fa fa k'a da daw la pour que ji kana se ka du kɔnɔnaw ni fɛnw na, mais o n'a ta bɛɛ, ji nana bi dɔrɔn de, an y'a ye ji jiginna dɔɔni, sinon a kɛra degun yɛrɛ de ye yan kosɛbɛ. Mais jɛgɛma kɔfɛ, musolakaw fana, a ye kɔlɔlɔ jumɛn fana lase aw yɛrɛ ma aw ka nasɔngɔ ɲini walima dayirimɛ minɛ ɲinini hukumu kɔnɔna la? Ni mɔgɔ furucɛw degunna, a bɛ komi degun nana i yɛrɛ kan. Muso caman bɛ yen, dɔw bɛ feere kɛ bada in de la k'u ka garijɛgɛw sɔrɔ. Exploitation min yɛrɛ min bɛ kɛ, cɛncɛn min bɛ bɔ jeunes fɛ ka dɔ kɛ, a ye dɔw bila chômage la, parce que baara tɛ ka sɔrɔ bilen, cɛncɛn bɔ man di bilen. O gɛlɛya bɛ yan. Muso caman fana bɛ yen nɔ, dayirimɛ bɛ sɔrɔ jɛgɛ feere la. N'i ye ni mɔnikɛlaw nana, foroba mɔni ninnu, jɛgɛ bɛ sɔrɔ, i b'a dɔ san ka taa feere k'i ta ɲini, mais o bɛɛ jɔra sisan, o si tɛ ka kɛ. Faamaw ye jaabi jumɛn di, ani bɛ weleweledakan jumɛn kɛ ka ɲɛsin faamaw ma ani jamanaden dɔw minnu fana sigilen don ji tɛmɛyɔrɔw la? Faamaw kɔni y'u seko kɛ fɔlɔ pour le moment. U yaalala ka recensement kɛ, mɔgɔ minnu ka sow binna, ka dɛmɛ don dɔw ma, ka balo, u ye balo di dɔw ma, ka dɛmɛ don dɔw ma. Bon, minnu fana logelen don ekɔlisow kɔnɔ, u ye layiru ta olu ye ka k'u bɛna kalo kelen di yaasa u yɛrɛ ka se ka tente genge yɔrɔ dɔw la ka taa mɔgɔw loger o la yanni ji ka. O fana bɛ yen. Dɛmɛ yɛrɛ de ka don mɔgɔw ma, sinon mɔgɔw bolo kolonyara dɛ. Adamaden mago sara kojugu kojugu kojugu. Hali n'a fɔra ko gouvernement k'a ta, an yɛrɛ dama fana, setigi minnu bɛ jamana in kɔnɔ, ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don mɔgɔw ma.